Araba juin kalo tile 5 san 2024 ani naani kunnafoniw nɛgɛ kanɲɛ 18 ale tɛmɛna an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw bisimila Jani Point MLFM an ka kunnafoniw wulada in nataw a tun bɛna kalaya dɛ Amara dugu in ne bɛ tilen k'a fɔ aw ye n k'a k'a to n ka taa sɛnɛ na ni ye foronin sɔrɔ n bɛ t'o bin cɛ don dɔ la na to ka na bɔ aw ye n ko mangoro filɛ nin ye namasa filɛ papaye filɛ nin filɛ nin filɛ nin ye i dun ɲɛ bɛ n na n bɛ sɔn ka taa k'aw to koyi parce que Isa Kante office de moyen bani ale bɛ ka mɔgɔw ɲini maa minnu bɛna taa sɛnɛ kɛ o kɔnɔna na OPIB yen kɔnɔna na ni n'an ye place sɔrɔ yen an bɛ taa malo kɛ dɛ parce que Bamakɔ ta in sisanama a kamanagan barika bɛ ka bonya nka halisa Ala ka hakili ɲuman da an ma bi premier ministre k'a fɔ conseil de ministre kɛnɛ kan u ye Mali sɔrɔdasi 21 ani polisi ɲɛmaa 1 u y'olu kɛ généraux ye ne m'a fɔ aw ɲɛna n k'aw ka dialogue ma n k'u y'u da don kuma na u man k'u da don min na sɔrɔdasiw ka jalako bɛ ɲɛnabɔ sɔrɔdasi kunda de koyi olu de b'a dɔn min n'a ka kan min n'a man kan a kan ka di min ma maa 21 maa minnu bɛ yen n'olu dɔnnenba don n'olu b'a la o ye Abbas Kɔkɛ Danbele ye ale ye colonel major ye Mamadu Masawule Samake ale fana ye colonel major ye min ye Narakaw ka gouverneur Amara Dumbuya ka taa se Musa Sumare ma muso 2 o fana bɛ a la polisi 1 o fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la u tɔgɔ bɛ yan an na tila k'o da maaw tulo kan bankiw ka syndicat ɲɛmaaba n'o ye Amadou Ba ye ko banki dɔ yan an ka Bamakɔ kɔnɔna na yan o ye laɲini kɛ pôle économique la ka ɲɛsin ale ma a taalen ye ko lamɛnniw kɛlen pôle économique mɔgɔw y'a bila ko a ka taa kasobonba la bankiw ko sini ni sinikɛnɛ hali station tigiw b'a la kɛnyɛrɛye bolofara minnu bɛ yen n'a b'a fɔ olu ma ko caisse d'épargne k'olu yɛrɛ tile 2 baarabila kɛ o ko kun an na olu lamɛn yan min ye sigida yiriwali hukumu kɔnɔna na segukaw fɛ réseau WhatsApp maaw olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye waati yɛlɛma o kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min sɛnɛko la Ibrahim Abdurahmane Zakariya Traoré ale min ye o ɲɛmaa ye u ye min kɛ an na o lamɛn Mali hijidenw an ka lasigiden min bɛ Magakaw fɛ yen a taara ɲɛda a bɛɛ lajɛlen kan Ibrahim Jawara ni ale bɛ Magan ale na ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la Burkina avocaw olu kɔni bɛ baara bila la min ye Camerounkaw halisa a ndayinen don u ka ndolati bɛna kɛ wa a tɛna na kɛ wa maa si tɛ Ala ye k'o dɔn nin waati in na fɔlɔ États-Unis kaw fɛ yen Joe Biden maa minnu bɛ bɔ Mexicaw fɛ yen ka don olu fɛ yen ko ale kɛlen don ka karangada sɔ a han yaasa a bɛ se ka manja cogo min yanni kalata cɛ sabula ale ni Donald Trump ka novembre nata kalata in a ko tɛna nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ manja kibaruya minnu bɛ nin kɔnɔna na sa sɔɔni sisan an bɛna n'o bɛnnɛgɛmɔ k'olu ɲɛfɔ aw ye a bɛ se k'o faamu cogo min. An b'a aw bɛɛ lajɛlen fo Jani Point MLFM ale sugandili la yaasa a bɛ se k'aw ka kunnafoniw sɔrɔ cogo min na bi sɔgɔmada in na min ye pôle économique la ye olu ye u ka brigade maaw u bila ka taga Amadou Ba nɔfɛ Amadou Ba ale ye bankiw ka syndicat o secrétaire général ba an ka jamana kɔnɔna na n'o ye SINABEF ye SINABEF secrétaire général ko a taalen pôle économique la ɲininkaliw kɔni olu kɛra a la min ye banki belebele dɔ fana b'an fɛ yan
o lafasa jɛkulu o maaw ko olu de ye plainte don Amadou Ba ale juguya la ɲininkaliw kɔfɛ procureur bɛ pôle économique kunna ko Amadou Ba ko nin waati na ko a b'a bila a bolokɔrɔ ne bɛ tilen k'o fɔ aw ɲɛna n ko ni procureur ko k'a b'i to a bolokɔrɔ o kɔrɔ k'i bɛ taa kaso de la sɔgɔmada in na n kun bɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye an bɛ ka Ture ka kuma fɔ n y'a ko ɲɛfɔ a bɛ se k'a faamu cogo min Amadou Ba ka nin ko in fɛn damadɔw b'a la halisa an ma se ka olu faamu fɔlɔ anw bolo an ka jate la dɛ syndicat kɛlɛ syndicat ka gɛlɛya syndicat ka fɔɲɔgɔnkɔ o ye tribunal administratif ye ni tɔn ciliko don tɔn sigiliko don tɔn ko min don olu ka ko bɛɛ lajɛlen ni sarako ni fɛnw don o bɛ taa tribunal administratif la ayiwa min ye laɲini kɛ a ye mun fɔ a ka laɲini kɔnɔ ani Amadou Ba yɛrɛ welela kun jumɛn na sabula n'a fɔra pôle économique o ye musakako ye nka pôle maaw an ma se k'u sɔrɔ ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ la fo ka taa se an don waati ma maa minnu bɛ kunnafoni di an ma fana ministère de la justice la ka kɛ ni kiirisow ka kow ye olu fana ko k'an k'an jɔ fɔlɔ nka min kɔni kabakoya b'an na o ye de ye k'a fɔ ko syndicat ko o ka taa se pôle la fo ka taa o tigi bila kaso la fo n'an y'a dɔn jalatigili ni nɔminɛli sɛbɛn min bɛ yen ani maa min y'a laɲini walima a y'a laɲini wariko kuma de kan wa a y'a laɲini mun de kan wa pour que an ka se ka o ɲɛdɔn waati nataw la an na se ka pereperelatigɛ kɛ o la nka yan'o cɛ bankiw ka syndicat min b'an ka jamana kɔnɔ Amara e bɔra sisan olu ka conférence de presse la u y'a jira k'a fɔ k'olu t'u ta bila dagirinda la koyi ko sini ani sinikɛnɛ ko banki tɛ dayɛlɛ Mali la maa dɔw yɛrɛ kun bolo u cɛla ye olu kun ko k'a ko yɛrɛ bɛɛ jɔ ko fo cɛ ka taa bila hakilimaw k'u ma ko a ye sabali an ka tile fila in lajɛ ani fanga fana bɛ se ka kuma cogo min olu b'a la cogo min station tigiw fana olu fana b'a la o cogoya la PMI Mali mɔgɔw bɛ a la min ye kafo jiginɛw ni fɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la wari musaka bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ o yɔrɔ la olu si de tɛ baara kɛ sini ani sinikɛnɛ an ka jɛ u ka conférence de presse kɛyɔrɔ la u ye kuma min fɔ Amara e tun bɛ i ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Salut camarades. Salut camarades. Salut camarades. Salut. Merci beaucoup. Awele la yang awele jabi acara ini. Bi ambe kuma an dusu kuma kasilen kosɛbɛ. Ka da kan an camarade n'o ye an ka secrétaire général ye n'o ye an ka leader ye n'o ye Amadou Ba ye a bɛ degun kɔnɔna na o degun a y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ an dusuma kasilen don a ko la kosɛbɛ o de y'a to bureau exécutif mɔgɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi nin yɔrɔ la k'a décider k'a fɔ an ka syndicat an ka baarakɛlaw comité syndical o bɛ baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn la k'a daminɛ banku la assurance la microfinance la commerce la société pétrolière la n'o station ye o baara ka ɲɔngiri à partir de demain k'a daminɛ sini sɔgɔma inchallah an bɛ baara ɲɔngiri fo samedi an bɛ baara ɲɔngiri an b'a ɲini an ka militant bɛɛ fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ mana sɔrɔ o ka to bureau exécutif ka mot d'ordre kɔfɛ o ka to bureau exécutif ka mot d'ordre kɔfɛ o ka to bureau exécutif ka mot d'ordre kɔfɛ. Camarades, salut. Salut camarades. Camarades, salut. Salut camarades. Unis, nous sommes forts. unis, Nous sommes forts. unis, Nous sommes forts. ensemble, Nous sommes forts. ensemble, Nous sommes forts. ensemble. Nous sommes forts. Je vous remercie. Ayiwa Amara e nana ni min ye o ye nin ye min ye Amadou Ba ye INTM kɔnɔna na jɔyɔrɔba de b'a bolo Yakuba ka tile n'ale INTM secrétaire général ye o ka dangan filanan don o ka tɛmɛ ka bɔ yen denmisɛnnin jɛkulu minnu fana bɛ yen
n'olu bɛ fɛ Mali yɛrɛ ka yiriwa ka taa ɲɛ ka baara kɛ yaasa an filɛ waati minnu na ni olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min a b'olu fana jɛkulu kɔnɔna na ka fara syndicat baara kan maa min don a cɛsirilen don fasoko la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa yani an bolo ka da sɛbɛn kɔnɔ kumaw kan parce que ni i kɔni ye pôle économique mɛn économie o tɛ géographie ye dɛ o tɛ littérature ye o tɛ procédure ye o tɛ aw ka terme de référence ni atelier d'ouverture ni clôture ye o ye musaka ko de ni musaka ko min don an n'o ɲini k'o d'an lamɛnbaaw tulo kan nka yan'o cɛ an ye kibaruya sɔrɔ ka kɛ ni waati min ye o ye nin ye fɔlɔ ko kɛra u y'a minɛ u taara n'a ye kasobonba la min ye a ka tɔndenw ye aw yɛrɛ bɔra k'u lamɛn u ko ko olu na baara ɲɔngiri nin waati in na fɔlɔ bi kuluba faama sigiyɔrɔ la conseil des ministres ale ye jala ta ka di sɔrɔdasi maa 21 ma muso 2 bɛ a la polisi 1 bɛ a la amara an ye nin de fɔ yan ko dialogue a kun man ka sen don mun na ani fɛn mun t'a ka sira ye o ye nin de ye dialogue ko ka jala di mɔgɔw ma o ye maaw ka laɲini ye u yɛrɛ a fɔ cogo min n'o tɛ dialogue la fana fɔra ko association minnu bɛ yen ko ni siya tɔgɔ b'u kan ko k'u ci munna u y'o sama ka bɔ a la o ma tunu wa parce que minnu yɛrɛ ye dialogue organiser minnu tun b'a ko ɲɛmaaya la olu bɛɛ lajɛlen ye siyaw ka tɔnw de ye o tɔn ɲɛmɔgɔw de ye o n'o tɛ a fɔra ko siya tɔn minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ bi ko k'u ci ka bɔ yen nka o kuma maa si t'a dɔn o bɔra fɛn na cogo min dialogue kun ko ka jala di nka sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na bi baara bɛ ka kɛ cogo min yaasa bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ ka to i ka minɛn kɔnɔna na olu ye min ɲini dialogue la yanni o ka se ka timɛ sira dɔw de bɛ fulu fana ka taama maa dɔw bɛ yen olu ni jɔyɔrɔ ka kan ka kɛ ni sɔrɔdasiya yɛrɛ gun sigi cogo ye a baara kɛ cogo ye a n'a cɛbɔ ni cɛw ye ŋanaminɛŋanaya baara minnu kɛ o hukumu kɔnɔna na conseil des ministres bi u kɛlen kɔ ka Sadio Kamara lamɛn ale min ye wolomasiri tabaw ka ministre ye u y'a yira k'a fɔ sariya sun min sigilen don an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se sariya sunba ma min ye sɛbɛn mun bɛ yen n'o ye sɛbɛn ye n'o bɛ tali kɛ furancɛla fanga yɛrɛ la premier ministre sigira ni sɛbɛn min ye ministre yɛrɛ sigira ni sɛbɛn min ye sɛbɛn minnu ni jamanakuntigi b'o ta ka se ka maaw sigi ka sigiyɔrɔ d'u ma ani ka jɔyɔrɔ d'u ma waliya minnu bɛ tali kɛ jamana musakako la n'o ye sariyakisɛ minnu bɛ tali kɛ jamana bɛ wari minnu dun na n'i ye nin sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sa o tɛ vie ye wa considérant ni vie o tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi ale ye décret ta bi conseil des ministres la k'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛna na fɔ sisan ko ka olu kɛ général de brigade ye armée ale ni force de sécurité olu tɔgɔ la a maa fɔlɔ o ye colonel major Fagimba Ibrahima Kansayi ye ale bɛ génie militaire la maa filanan o ye colonel major Gejuma Dambele ye ale bɛ direction centrale de la santé des armées la min ye colonel major Nema Sagara ale bɛ baara kɛ armée de l'air la colonel major Mohamed Amaga Dolo ale fana bɛ armée de l'air la colonel major Toumani Kone ale bɛ armée de terre la colonel major Issa Ousmane Koulibaly ale bɛ armée de terre la colonel major Abbas Damele ale bɛ armée de terre la nka nin waati in na a bɛ hiji la gouverneur 2 bɛ hiji la koyi Abbas kɔni ka colonel major a mɛnna a la o ale bɛ yen Buguni gouverneur wele o fana bɛ hiji la n y'o fana ye maa mun bɛ yen n'o Abbas bɔra n'o tigi tɔgɔ nana sa o ye Ali Anadi ye ale bɛ colonel major ye ale bɛ garde nationale la min ye colonel major Amara Doumbia ye Narakaw ka gouverneur ale ye armée de terre maa ye colonel major Nuhu Watara ale ye garde nationale maa ye colonel major Nana Sangare direction des transmissions télécommunications et informatique de l'armée ale bɛ o la colonel major Mamadou Massaoulé Samake ale bɛ armée de terre la colonel major Seydou Kamisogo ale bɛ direction générale
de la gendarmerie nationale là, colonel-major Moussa Yoro Diakité, ale be armée de terre là, colonel-major Moussa Soumaré, oye Kaye gouverneur ye, ale be armée de terre là, colonel-major Makan Alassane Diarra, ale be armée de terre là, colonel-major Famouke, aha, anga che, Famouke, non, faut nous ngake, ale koni, tiens là, amabo terrain à conseil na droit. Famouke, garde national chef d'état-major ale, ko ka ale fana ke général de brigadier, colonel-major Malik Di Yoro Diko, armée de l'air ko fana ka aye, colonel-major Daouda Traoré, garde national ko fana ka aye, colonel-major Faraba Sangare, direction génie militaire ko fana ka aye. Sebe min talen filɛ nin ye, maa min bɛ fara o kan sa, o ye contrôleur général de police Mohamed Ali Nassoum ko ka ale kɛ grade de commissaire général de brigadier, brigade de policier. Ni maa ninnu conseil de ministre ko ka ninnu de kɛ général de brigadier. Ninnu kɔni ta sɛbɛn bɔra maa 21 olu ta sɛbɛn bɔra. Sɛbɛn lawaleyali la sa décret fila don parce que min ye polisi Mohamed Ali ta ye ministre min sɔrɔ ko kunna ale ni ministre Daoud sécurité ministre olu de b'u cɛsiri o lawaleyali la nka min ye sɔrɔdasi ninnu ta ye Sadio Kamara ale ni Sanu olu de fana b'u bila u fila ni dɛbɛ la o lawaleyali la. Bi ye 5 juin ale nana cogo di waati dɔ nana kɛ don o don Mali sɔrɔdasiw olu bɛ fatu waati yɛrɛ dɔ nana kɛ a ko tɛ kɔtigɛ yɛrɛ fiyewu yɛlɛma caman donna a la Ala ma hinɛna ATT la ale nana ka bɔ Dakar taga la u y'ale yɛrɛ wele Moti o y'a sɔrɔ Boubou Cissé o bɛ premier ministeriya la ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ cogo min a waati la an b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ hakili b'a la ATT ko ale bɛ taa labɛn sabula a sen kun b'a dimi ko ni sen nɔgɔyara ko a bɛna min ye Motikaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo min na basigi bɛ se ka na Mopti kɔnɔna na cogo min na a don ATT laseli kɛ Mopti u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko terrain gangal poussière rouge ka ɲɛsin a yɛrɛ kalan kɛ ekɔliso min kɔnɔna na o ma a ye laseli kɛ yen mun nana ye o y'a sɔrɔ Cheikh Umar Sissoco ale ye sɛbɛnniw daminɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ale bɛ sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni minnu bɛ tali kɛ Mali bɛ se ka yɛlɛma cogo di sɔrɔdasiw bɛ se ka mun ni mun kɛ an bɛ se ka bɔ Faransi ka jɔnya in na cogo di ka se ka baara kɛ an yɛrɛ kolo la a musaka bɛ sɔrɔ cogo di a nafolo bɛ bɔ min k'a sɔrɔ a ma maa deli Mali région bɛ se ka sigi cogo di sɔrɔdasiw bɛ se k'u labɛn cogo di Cheikh Umar tun b'o fa siri tuma bɛɛ o nana sɔrɔ Soumaïla Cissé FSD kɔnɔna na ale murutilen kun don sabula ale ma jɛn ni IBK ka kalata ye waati nana gɛlɛya ka gɛlɛya kurantigɛw mɛtiriw ka grève olu bɛɛ lajɛlen nana don ko in senkɔrɔ o senfɛ Imam Mahmud Diko ka tɔn n'o ye semasi ye ale fana tun ye wulikajɔ kɛ ko mɔgɔw bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma baaraba mun bɛ yen n'u bɛ se ka o kɛ jamana bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min alimami hakili b'a la a ye wele ko 2 kɛ yaasa jama bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min nin ko ninnu nana to sen na depuis mɔgɔw b'a fɔ u kelen kelen fo semasi nana siège ta Maɲanbugukaw fɛ yen u ye siège ta min kɛ u y'a daminɛ ka mɔgɔw bisimilali daminɛ u ni minnu hakilina bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ka hakilina falen falen kɛ baara bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min juin kalo mai kalo tile 22 FSD siège la a y'a sɔrɔ Soumaïla Cissé minɛlen don sabula député kalata kɛra Soumaïla Cissé minɛna Choguel ale de bilara FSD kunna
o y'a sɔrɔ cɛbilen ninnu y'u ka kasa cɛ ka taa don dennin kɛlen kɔfɛ ka taa don gouvernement na cɛbilen n'a ka tɔn mɔgɔw olu taara don gouvernement na dennin kɛlen kɔfɛ an b'a fɔ fana dennin ɲɛbila in na Modibo Sidibe ale fana tun ye lajɛba kɛ ka Mali parti politique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan CICB la tile kelen hakilila jigi ka tila tuguni ka sɔn ka taa min ye IBK ye ka taa kuluba fɛla min b'a fɛ ka to o fɔ a ɲɛna jamana bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔna na cogo min hali n'o y'a sɔrɔ u ka kuntilennaw tɛ kelen ye o baara o kɛra olu fana ye jɛkulu dɔ sigi ko anw ko Mali o tun bɛ olu bolo o jɛkulu in o tora a ka baara la Cheikh Umar b'a ka sɛbɛnni na Sumela n'a ka mɔgɔw nana kumu Sumela minɛlen don Sogɛl ninnu bɛ wulikajɔ la su ani tile FSD kɔnɔna na cɛbilen ninnu dennin bannen olu taara don gouvernement na baara nana kɛ ten Amara n b'a pereperela tigɛ n bɔra min kalama dɛ parce que a kow ka ca aha ne bɔra mun kalama ne bɛ k'o de lakale kalo tile 22 FSD siège la n'o ye mai ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ni semasi kumana u y'u hakilinaw yira ɲɔgɔn na o kɔfɛ min ye semasi ye ale ni EMK fana ye ɲɔgɔn ye n'o ye Cheikh Umar ninnu ka tɔn ye tɔn in kɔnɔna na n bɛ min f'i ye a bɛɛ lajɛlen tun ye retraité maa minnu tɛ fɔlɔla livre kalan kɔ so kɔni i n'a fɔ professeur Mani Kamara ɲɔgɔnnaw prof a tulo b'an na o u nana ye maa kelen kɔ a tɛ se ka IBK bin koyi tiɲɛ don kurantigɛ tun bɛ yen mɛtiriw tun b'u ka grève ban Mali la M5 ye lajɛ fɔlɔ kɛ ka conférence de presse kɛ o bɛnna le 30 mai ma a conférence de presse don jɛkulu 3 min y'a baara kɛ o ye semasi ye sabula ko n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen semasi siège kun kɛra u ka siège ye o y'a sɔrɔ tɔgɔ t'u la yɛrɛ fɔlɔ o kɔfɛ EMK tun bɛ a la FSD tun bɛ a la u ye conférence de presse kɛ a don Cheikh Umar Sissoco de ye a communiqué fɔlɔ kala tubabukan na a ko ko mɔgɔw k'u labɛn u ka wuli ni Ala sɔnna ma juin kalo tile 5 u bɛ taa boulevard la ko bɛɛ k'i labɛn Cheikh Umar y'o fɔ o juin kalo tile 5 in dɛ jama min bɔra o la dɛ ani o kɔfɛ u ye maaw wele k'u kana don jɛkulu in na ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw sɔnna ka don dɔw ma sɔn ka don dɔw tora kɛrɛfɛ o de tɔn in tɔgɔ yɛrɛ taara ka da o la M5 RFP kɔrɔ de ko mouvement de rassemblement de forces patriotiques du 5 juin parce que 5 juin o de ko in yɛrɛ kunbakun bɛɛ lajɛlen ye a tɔgɔ taara jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ taara ka da o wulikajɔ min sera ka kɛ ni fasoden caman y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na kɔ ka malidenw an b'u fo yan sabula M5 ko in ma f'u kɔ o kɛlen IBK ka fanga nana yobo yaba a yobo yabalen CEDEAO maaw u ye Alpha Condé bila k'a ka kuma M5 mɔgɔw fɛ a wari ye bo kɛ o waati dɛ Alpha Condé kɔni y'a se kɛ dɔw y'a mobili sɔrɔ dɔw y'a wari sɔrɔ dɔw y'u taw sɔrɔ o kɔfɛ Alpha Condé nana ye k'a fɔ ko jama in kɔnɔna na maaw bɛ olu tɛ wariko la olu tɛ sanuko la olu tɛ foyi ko la olu bɛ min nɔfɛ ale ye ci fɔ CEDEAO ɲɛmaaw ye ko ne somɔgɔ ninnu ko ninnu ni maa tɔw tɛ kelen dɛ ko ne ye n seko bɛɛ kɛ ko nka ko u b'a la de ko fɔ Ibrahim ka taa ka bɔ yen o kɔfɛ CEDEAO yɛrɛ ye maa 5 bila ka na jamanakuntigi 5 nin bɛɛ la Sumala Sise kun minɛlen don fo k'an k'o préciser Sogɛl de tun ye FSD ɲɛmɔgɔ a wagati wa ale de fana u y'ale de fana sugandi k'a kɛ M5 RFP u ka kuma lasela ye président tɛ dɛ kuma lasela voilà donc ko nana bonya ka bonya ka bonya CEDEAO nana mun fɔ IBK ye k'a ka gouvernement sigi ko maa 6 bi don gouvernement min kɔnɔ o kuma kun gɛlɛyara IBK ma dɛ IBK ye gouvernement sigi
aye Ablaye Daffé avec un ministre des Financiers. Boubou Sissé qui est premier ministre au Toura Nona. Migné Ibrahim Daïrouye, qui est ministre de la Défense. Bemba, au ministre de la Sécurité. Affaires étrangères. Autre métier de l'Emolo. Il m'a fli. Au moment où on a dit que il y a un gouvernement, il faut que ça fasse binima. A Gwangoju, il y a un M5RFP Mogo Bismillah, chien fla. Follow la Kuma, Kukatako, Uni, RPM Gapman, ni yoron de la M5 Mogo Makodo Famu. Ibeka ya donga fo alega ton konana mogo chama bala muni M5 be haglina ekilinyi ukako be ekili ukala inu be ekili alsa mesega ka ni nega jatemina ne komi famu ne be ko de nyefo ni te M5 mogo ka seben kelenye ni te maware ka lakali ye mingera ne re nyenye ne be ko de lakali mesega ka préciser donc onana ke seda o nyema utara nyema sorokola ulu yɛrɛ nana mun fɔ k'a fɔra ɲɛna ko Diko ye terroriste de o ma nɔgɔya dɛ Diko n'o dimi bɔra a don a kɛra Radisson de la Diko ni dimi ba de bɔra ale ma deli ka faso janfa a ye kuma caman fɔ a don mais an ka tiɲɛ fɔ M5 tun bɛ yen wagati min na a 12 fili la ni Diko kun t'a la a ma ɲi dɛ tiɲɛ jama tun bɛ ka bɔ nka a fana jɔyɔrɔ kun ka bon c'est pour que u k'a ma ko autorité morale hali n'o y'a sɔrɔ wagati la Cheikh Umar Sissoko y'a jira k'a fɔ k'ale ka autorité morale tɛ mun kɛra M5 fiɲɛba ye u ye nin baara bɛɛ kɛ u ma hakilina kɛ ni fanga sɔrɔla u bɛna n'a mara cogo di u bɛna na baara jumɛn ni baara jumɛn kɛ u ma se ka o sigi sen kan an nana to o de la sa M5 mɔgɔw u yɛrɛ taara yɛlɛma boulevard la siɲɛ kelen ka su kelen si fo ka taa se dugu jɛli ma k'u tɛ wuli o dugujɛ waati daraka mɔlen u nana mugu kɛ ka daraka bɛɛ lajɛlen bɔ ka gazi ci fo ka mɔgɔw ɲinɛ minnu sira ye olu caman ma daraka dun a don ko nana gɛlɛya IBK ni école karamɔgɔw tɛ min ye ko tɔ bɛɛ gɛlɛya o ye k'a fɔ député kalata min kɛra o député kalata in o ye jaabi min di IBK ma se ka i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu ni jɔyɔrɔ n'olu sigicogo ma ɲɛ parce que a kun nana kɛ mun ye député dɔw bɛ yen minnu kun sigicogo ka ɲi ani député dɔw bɛ yen minnu kɔni maa si ma sɔn olu ka jaabi ye o ko sama nana bonya kosɛbɛ wa IBK ka premier ministre wasabulon mɔgɔw min ye a ka mɔgɔw ye ale yɛrɛ masuruna mɔgɔw u bɛɛ de karilen kun don ɲɔgɔn na an y'an to o de la sɔrɔdasiw fana a wagati a fɔra sɔrɔdasiw ye k'u k'u yɛrɛ minɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ko Gwane Amara y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ u ye Asimi wele ka bɔ Sofara k'a kana yɔrɔ sécuriser o sécuriseli kɔnɔna de la ko nana gan ka gan aw hakili b'a la k'a fɔ ko waleya dɔw tun bɛ ka kɛ ka labɛn ka bɔ Nations Unies mɔgɔw yɔrɔ ka ɲɛsin IBK yɛrɛ masuruna mɔgɔ caman ma olu fana tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini pour que o ko si kana se ka sen sɔrɔ donc fanga binni o jara olu ye ka tɛmɛ fanga yɛrɛ toli kan donc IBK kɔni tun bɛ a kelen sa parce que denbaya o tun bɛ min nɔfɛ o kun dɔɔni olu ka jatew kun dɔɔni ala nana kɛ sɔgɔmada fɛ le 18 août sɔgɔma u taara Daffé minɛ a ka ministiriso kɔnɔ u taara assemblée président la wuli ka bɔ a ka sunɔgɔ la ka mɔgɔw minɛ ka taga n'u ye mais ko in komi bi tɛ le 18 août ye coup d'état parti fan dɔ bɛ an t'o fɔ bi an bɛ da M5RFP nacogo ma a n'a ye kɛlɛ kɛ cogo min fo ka na se bi ma parce que an bɛ 5 juin de la o M5RFP bi an bɛ yɔrɔ min bi maa si t'a dɔn M5 cilen don hakɛ min ye fo n'i ta fɔ dɛ parce que ne ye kuma kura dɔ mɛn bi yɛrɛ ja mɔgɔ dɔw tun bɛ yen M5 kɔnɔ olu tun bɛ sɛbɛn bɛɛ fa siri jamana kɔ kan
k'a sigi sen kelen kan k'a dilan k'a d'u ma olu de ye M5 yɛrɛ bila pewu depuis coup d'état kɛra parce que depuis coup d'état kɛra minnu bɛ Bamakɔ yan olu ɲinɛna bɛɛ kɔ structure bolofara minnu bɛ yen mɔgɔ fɔlɔ minnu bɔra la hali semasi ɲɛ olu mɔgɔ kalannenw de ye olu bɛ comme orientation dilaw olu y'u ka depuis coup d'état kɛra bɛɛ ɲinɛn'u kɔ olu yɛrɛ sina k'u bolo kuru k'a fɔ a y'a kɛ tan nin bɛna an kunbɛn nin bɛna sisan olu mɔgɔw fana tilannen don M5 bolofaraw fana ni ɲɔgɔn cɛ donc o la mɔgɔw b'a fɔ ko M5 RFP M5 tendance Sogel tendance Imaru Jara semasi taara danna semasi fana tilara ka tila fila ye ne yɛrɛ terikɛ Kawujimo fana taara dɔwɛrɛ créer ka dɔwɛrɛ créer o kɔfɛ ka gɛrɛ Asimina ka bɔ Asimi kɛrɛfɛ ka tila k'o tan tuguni ne yɛrɛ t'a dɔn ne terikɛ yɛrɛ bɛ min fɛ sisan tellement teriya gasi kama o de la n tɛ sɔn ka kuma parce que n terikɛ don a ka ko ka gɛlɛn ma quoi aw bɛ fɛn caman fɔ a ma ne terikɛ de don ne tɛ se k'olu fɔ a ma ne teri don teriya ka gɛlɛn quoi grand frère sinon tiɲɛ na an ma bɛn nin kan dɛ non an ma bɛn nin kan mais ne bɛ n da de a ko dɔw la ko dɔw kama quoi mais M5 a kɛra tan u kɔni ye baara kɛ ala nana kɛ coup d'état nana kɛ peut-être que le 18 août nata ɲina coup d'état yɛrɛ dugumana kɛra cogo minnu na mɔgɔw ma deli ka mun mɛn n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ ɲina le 18 août fɛn dɔw bɛ yen olu ma fɔ fɔlɔ an bɛna olu dɔɔni da mɔgɔw tulo kan n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ mais an bɛ min fɔ coup d'état kɛlen Sorasiw kalo tile 21 u nana boulevard la u nana ka na sɔrɔ M5 bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ o don de Diko ko mɔgɔw ma k'ale bɛ segin a ka misiri kɔnɔ ko ale yɛrɛ kun tɛ fɛ a ka kɛ coup d'état ye a y'o bɛɛ fɔ o don a kasɛtiw bɛ yen donc u nana le 21 août u ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo coup d'état kɛlen tile 3 kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ Sorasiw ni civiliw bɛɛ lajɛlen dorogora ɲɔgɔn na a don maa 2 mun nana u tɔgɔ la fo ka taa se 3 ma minnu ye kuma ta o kɛra Maliki Jaw ale ni Ismaël Wage olu kɔni kunbɛra ka ɲɛ kosɛbɛ Maliki Jaw ko k'u nana ko kana fasodenw waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ baara min y'a to ni olu yɛrɛ sera ka na u dɛmɛ u ka baaraba la k'a tɔ dafa n'o ye paracheve ye ko sisan kɔni k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa kɛlɛ tɔ min daminɛna a bɛ se ka to senna cogo min jama ye tɛgɛrɛ fɔ a kun CNSP ɲɛmaaba colonel Asimi Goyita k'o ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ k'a sababuya kɛ min ye baara gɛlɛn dɔ o tun bɛ a bolo a tun bɛ olu la Wage ale ye o laseli kɛ a don n'o ye le 21 août ye an bɛ min fɔ mɔgɔw ye kɛlɛ man gɛlɛ jɛ man gɛlɛ ɲɔgɔn dɔn man gɛlɛ f'a laban cogo M5 RFP miiriya bɛ maliyɛn caman kɔnɔ a ye laɲini min kɛ a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ nka mɔgɔw jigi karila dɛ u m'a dabɔ nin kama mais an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ kuntilenna ni miirina min bɛ M5 la n'u ye dɔw ta u bɛ ka baara kɛ n'a bɛ ka nɔbɔ u k'u sinsin o kan fɛn min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen ye anw ka jamana kɔnɔ yan anw bɛɛ b'a fɔ an da la ko jamana ka falen nka an tɛ fɛ an jogo ka falen maa si tɛ fɛ a jogo ka falen wa waleya dɔw fana bɛ yen u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ olu fana na fanga kɔni n'i y'a ta i bɛ jateminɛ de kɛ i bɛ ko miiri jateminɛ i yɛrɛ ma fɛn kelen bɛ Mali kɔnɔ bi ne ma se k'o faamu ne t'a dɔn ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ se k'a faamu cogo min keba e nana e ko k'e bɛ ne de dɛmɛ e bɛ ka ne de senkɔrɔma tinti nka ni ne ma wari d'e ma e tɛ se ka fosi kɛ est ce que e bɛ ka ne dɛmɛ o de b'an ka jamana kɔnɔ association o tɔnjɛkulu o denmisɛnninw o club de soutien o a si tɛ se ka fosi kɛ ni faama ninnu ma wari d'u ma mais o tila k'a fɔ tuguni ah bon an tun bɛ fɛ k'aw dɛmɛ o ye dɛmɛ sugu jumɛn ye ne m'o de faamu a la c'est pour que bi mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn an bɛ fɛn sugu min na mɔgɔ minnu nana ni coup d'état yɛrɛ kɛra k'a caman to IBK nɔfɛmɔgɔw boliboli la olu de b'a la bi k'olu bɛ ka transition dɛmɛ minnu bɛ yen n'olu kun yɛrɛ bɔra yan ko f'olu ka marcher M5 contre la olu de kɛlen don a ko jelibabaw ye bi minnu y'u yɛrɛ faga caman bɛ yen olu kɔni o de la ni ko banna quoi
i bɛ baara min na sego laban i k'a yira k'a fɔ k'e b'i ka baara kɛ k'i ka baara kɛ nka n'i donna ko la nata kama n'i nata ma fɛ i bɛ kɛ kɛlɛkɛla ye dɛ ala ka hakili ɲuman da an ma nin ye M5RFI jansa ye bi ne bɛ min faamu a la ne y'o de ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya réseau wasa ale ni a ka dɛmɛjɛkulu n'o ye Oxfam ye diɲɛ seleke naani don min sigilen don sigida yiriwali sigida lakana kama olu y'o ɲɛnamaya segukaw fɛ yen min ye baabu ye tali kɛ dugukolow olu bɛ se cogo min na ka kisi cɛncɛnfuga ma cɛncɛn ma yaasa ka se ka baara kɛ désertification o kana se ka don u la baara ka se ka kɛ fana min ye sécheresse n'o o ye ja ye o bɛ se ka kunbɛn cogo min na baara ninnu kɔni kɛra sa dugukolo bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ka se ka u lakurakuraya k'u kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ kuraw ye o misali o taara yira min ye réseau wasa n'a ka dɛmɛbaajɛkulu ye segu ale kɔnɔna na burkinakaw fɛ yen ordre des avocats n'o ye avocat ka dɛmɛjɛkulu ye olu y'a yira juin kalo tile 3 k'u bɛ baara jɔ baarajɔ in kɛ kun ye mun ye k'u y'a jateminɛ k'a fɔ nin waati in na ko olu kɔni ma min faamu n'o ye u ka batoni ye Saka Ɲamba ale ko jamana kɔnɔna na sariya kisɛ minnu sigilen don n'o bɛ hakɛ di avocat ma olu ka baara kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ minɛ fangatigiw fɛ ni u kan ka bila kiiri bolo kan cogo min na ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔsɔ k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ni maaw minɛna u ka hakɛ min ka kan kuma tɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don UEMOA jɛkuluw fɛ ka taa se lakanako ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ma min maaw n'u ka hakɛw kiiriko ta nasira fɛ k'u ko olu bɛɛ lajɛlen bonya yaasa min ye baara ye n'o ye avocat ka baara ye a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na maa minɛ k'o ti kojugu ye nka u k'a to a tigiw u k'u ka hakɛw sɔrɔ Camerounkaw fɛ Samuel Eto'o ale ni Marc Brice k'olu ka tɛlɛ tɛ senna hali bi de bɛɛ lajɛlen kɔni min ye Camerounkaw ye u bɛ k'a fɔ Eto'o ɲɛna sa k'a k'a ɲini FIFA fɛ ko u ka fédération yɛrɛ suspend k'a bɔ ballontan na pewu ko n'o tɛ ko ni mankan in ko a tɛ ban jɔrɔna min bɛ u la Cameroun ka ndolantan min kan ka kɛ ko yalama u bɛna se ka kɛ ka ninnu to ni kɛlɛ in na wa ɲininkali gɛlɛn o kɔni bɛ yen Basakɛ e min ka Cameroun ko ka bon Eto'o kanubaba ye aw minɛ a tɛ taa kuma Eto'o fɛ Italikaw ka premier ministre danga n'o ye Salvini ye k'ale b'a ɲini Macron fɛ k'a ka taa fara kɛlɛkɛlaw kan Ukraine ko n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ dalen don a yɛrɛ la k'a ye cɛ ye k'a ka taa mugu ci la Ukraine kaw fɛ yen ko sabula min ye Salvini ye n'ale Italie vice premier ministre ye k'ale bɛ OTAN mɔgɔw lajɛ k'i b'a fɔ k'u ɲɛ yɛlɛlen tɛ quoi ko Irisufu bɛ kana tila cɛ ka jamana cili la k'u bɛ k'a nɛgɛ k'u bɛna minɛnw d'a ma k'u bɛna n'a kɛ tan k'ale y'a f'u ye o ko n'u bɛ se ko la dɛ u ka taa marifa ta u yɛrɛ ka yɛlɛ ko n'o tɛ ko Irisi bɛ ka min kɛ nin ya ko san wɛrɛ ɲangɔ b'a sɔrɔ ko Ukraine tɛ yen koyi k'u bɛ ka Ukraine nɛgɛ don o don a bɛ ka fɛ u ka jaw bɛ ka kuma kolonw fɔ don o don dɔ bɛ ka bɔ cɛ ka fanga la ko cɛ k'a sigi ko jamana b'a bolo Irisi tɛ fɛ ka cɛ minɛ dɔrɔn de k'a lebu dɔrɔn ko k'an bɛ ka minnu ye ko a si tɛ tiɲɛ ye nin cɛ nin kumana dɛ a na kɛ nin ye jo dɔ ye jo min tɛ sɔn ko Macron ka marifa ta ka taa ko n'a sɔrɔ a dalen don a yɛrɛ la n'a ye cɛ ye Israelikaw fɛ yen min ye baara minnu kɛra u fɛ n'o kɛra octobre kalo tɛmɛnen o sen fɛ k'u ka cɛncɛn tilebilenba kan u taara maaw minɛ ka t'u bila o kɔnɔna de la yen o maaw minɛ cogo adamadenya kelen o tɛ o la jiko dɛsɛ dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka d'u kan mɔgɔw yɛrɛ kasa ni u goron n'u fɛn no cogo min na ko min ye tubabuw ka kunnafoni di gafew kɛlen don ka nin de ta bi ka fili fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin de kama nin de dogolen don diɲɛ na ko de la Nations Unies bɛ k'i sama ka bɔ pewu Israel ka ko bɛɛ lajɛlen na ko sabula ko nin ye waleyaw ye waleya minnu ka mɔgɔw cɛ k'i kɛ sardine boîte ji tɛ d'u ma dumuni tɛ d'u ma dɔgɔtɔrɔ t'u ye foyi t'u ye u bɛ tile bilen kɔrɔ désert la o ye k'u faga ye dɛ ko sariyatigiw minnu b'a fɔ k'u ye sariya ni jo sariya labasabaw ye k'u kɔni u taa yɔrɔ dɔn sa dɛ ko n'u bɛ se ko la k'u ka wuli k'u jɔ nin kɛnɛ in kan yaasa ni maa min bɛ se ka lafiya cogo min na Japonkaw fɛ yen olu ka mɔbili dilanyɔrɔ minnu bɛ yen n'o o ye Toyota ye ka taa Faransa Honda Suzuki Mazda ale ni Yamaha k'olu k'u ye sonyɛni kɛ dɛ u ka mɔbili modèle dilan na k'u ye wali mɔbiliw kɛcogo sonyɛ ko k'o don u ka minisiri ko
ko bere kɔni kɔrɔtalen don kiiri tigilamaw ko maa maa ye nin kɛ ka bayɛlɛmali kɛ ka taa walifɛnw suɲɛ ka na namara ni fɛnw kɛ ka motow dilan ka mobiliw dilan k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko a ko tɛ se ka to tan ko sabula ko min ye sɛgɛsɛgɛli ye ko o bɛ sen na Corée du Sud jamanakuntigi ni o ye Yoon Sung Yeol ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye dollar wari miliyari baden k'u bɛna n'o kɛ ka farafinnakaw dɛmɛ o kɛra jɛrɛ senfɛ sa jɛrɛ min ye sigili kɛ min ye Corée du Sud ale ni farafinna jamanaw ka ɲɔgɔn ye o ko ka no a bɛ fɔ ma ko sommet Corée du Sud ale ni farafinna jamanaw ko waleya in kɛra Séoul kɔnɔna na tile 4 jamana 48 farafinna ko olu de taara ko wa ko mun filɛ nin ye ko nunu mɔgɔ minnu ka suru Faransi la ani OTAN mɔgɔw la k'olu ka kɛnɛ de kun ye nin ye han ko nin kɔni man ka bali maa la farafin jamana minnu taara k'a bɛɛ lajɛlen k'u nunjuru bɛ nanzaraw de bolo Joe Biden a ko ko olu ni Mexique cɛ dancɛ min bɛ yen k'ale bɛna na o datugu ko sabula min ye maa cololenw ye ani maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka na tunga la États-Unis ko yen de y'u dondaba yɛrɛ ye k'a bɛ k'o kɛ ko yaasa min ye kalatalaw ka nisɔndiya a kɔrɔ ko sabula labarikaw t'a fɛ maa ka don ka fara u kan min ye ani Donald Trump ka kɛlɛ min bɛna le novembre kalo tile 5 ko ɲɛbilaw de ye nin ye min ye Joe Biden ye ale yɛrɛ si bɛ san 81 na ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛna na décret ta ka décret min sigi sen kan min b'a to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ Mexique kɔnɔna na ka na don ko yaasa u ka gɛrɛntɛ ka sigi a ko la ko don o don maa ba 2,500 o de bɛ don ka bɔ Mexique sɛbɛn t'u la foyi t'u ko yen de ka di i b'i to carnaval la dɔrɔn a b'aw carnaval fo États-Unis n'i taara i bɛ taa baarakɛ daminɛ i tɛ bɔ kɛnɛ ma wulada in na ta an b'o jɔ yan Général Amara k'i fo ka Général Keba fo min ye Général Basakɛ ye anw ye colonel ye fɔlɔ an ni aso ninnu an man kan ka jala garde fɔlɔ n'a banna tuma min n'a ye jala min d'anw ma an b'o minɛ Ala ka sini jira an na